Minnu ja tigɛ san min ninnu ja tigɛ san fo dɔ kɔnɔ gango jugu ye ko ni san yɛlɛmana k'u bɛ rapu bila pakazanw huha sunna dɔrɔn don bra. Foli ani tanuni an bɛ o lase Mali Actu filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma. Bi an bolokɔrɔ an ka artiste girinmanba dɔ bɛ an bolokɔrɔ yan nɔ bi Kati dugu kɔnɔna la, fɛn min ye maa min don a dogolen tɛ tuguni, ni ale tɔgɔ fɔra denmisɛnninw bɛ girin, mɔgɔkɔrɔbaw bɛ girin, bɛɛ lajɛlen de bɛ to wulikajɔ la. O tɛ mɔgɔ wɛrɛ, o ye Samɛfɛ Farimanba ye. I b'a ye ka kɛɲɛ ni a ka bi concert belebeleba min na bɛnnen don Kati dugu kɔnɔ yan nɔ. I b'a ye k'a fɔ ko Samɛfɛ Farimanba a ye Kati lasɔrɔ déjà. An ye wulikajɔ sabati ka se a ma walasa ka se ka kuma concert in a hukumu kɔnɔna la. Mɛn da o ye mɛn tigila ye, n bɛna kuma di a yɛrɛ ma ka se ka dɔ fɔ an ɲɛna bi concert min ni a labɛnnen don a bolo Kati. Samɛfɛ i ni wula. Ba n ce. San'an ka don babu la, folikan bɛ wuli ka se Katikaw ma. Bon n bɛ Katikaw bɛɛ fo, vraiment Katikaw artiste ka d'u ye, n yɛrɛ ka faniw caman bɛ yan. Bi kɔni an bɔra Bamakɔ bi ka na, vraiment an bɛna concert juman kɛ bi, voilà Kati Sinimanso la, voilà. Ayiwa Samɛfɛ an ye k'a fɔ ko a ma mɛn kosɛbɛ, i ye concert dɔ kɛ Palais la Culture la min ni a mɛnna ka lakali kosɛbɛ. I b'a ye k'a fɔ ko jama bɔra concert an bɛ se k'a fɔ ko a kɛra réussite belebeleba ye. Mais bi i filɛ Kati, est ce que an bɛ se k'a jigiya k'a fɔ ko Kati ta fɛnɛ yanga o bɛna bonya ni Bamakɔ ta ye wa? Ouais, bon a yanga mina bonya n'a ye, a bɛ fan kelen ninnu de ye, n kanubagaw bɛ diɲɛ fan bɛɛ bi, bon surtout Katikaw ye n kanu depuis san caman, voilà bon n'u ye n y'u fɛ yan bi, n b'a dɔn u bɛ bɔ u bɛ na concert in na, a bɛ kɛ nisɔndiya ye, bɛɛ bɛ satisfait, voilà. Mais Samɛfɛ Farimanba bɛ Kati yan nɔ bi concert hukumu kɔnɔna la, yalima an bɛ se k'a dɔn i kelen de don walima i ni artiste dɔw bɛna jɛ ka ɲɛnajɛ in kalan ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ? Ouais, bon a kɛra togo togo Kati ka artiste dɔw fɛnɛ bɛ na, olu fɛnɛ bɛ jouer parce que n'an bɛ concert kɛ, an frɛluw fɛnɛ bɛ na, dɔw bɛ yen olu mago bɛ mɔgɔw ka u dɔn, dɔw bɛ yen u kan ka na jouer mɔgɔw k'u ka talent ye, olu fɛnɛ caman bɛ yen ka fara ne yɛrɛ kan. Ok, Samɛfɛ Farimanba sani an ka babu in kuncɛ, welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin i ka faniw ma minnu bɛ Kati fo ka se Bamakɔ ma, parce que Kati ni Bamakɔ a ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ, donc i kanubaga mana kɛ fan o fan i bɛ wulikajɔ sabati ka taa a lamɛn, i bɛ se ka welekan jumɛn bila u ma ka kɛɲɛ ni su in na concert ye? Ouais, n bɛ n ka faniw bɛɛ wele u ka na u ka artiste principal bɛ Kati bi, an ka bila dan na dɔrɔn ani Katikaw bɛ ka bɔ, n ka faniw bɛ Mali fan bɛɛ, n b'a dɔn Kati ka surun Bamakɔ caman bɛna ye kɛnɛ in kan, parce que n ka prestation ka d'u ye, n ka dɔnkili dacogo ka d'u ye, n ka sili ye n ta ye, bon a ka d'u ye toujours ka ɲɛ quoi, n b'a dɔn bi an bɛ ko caman bila kɛnɛ kan, voilà. Ok, an balima i n'a fɔ a y'a ye cogo min na Samɛfɛ Farimanba su in na a bɛ Kati concert yɛrɛ jumɛn? Bon a bɛ daminɛ 20h ninnu na, voilà bon ni yɔrɔ fara dɔrɔn u b'a bila u kunna ko artiste bɛ ye, an b'a bila dan na dɔrɔn, uha. Ayiwa siga kɔni tɛ min na o de ye k'a fɔ ko Samɛfɛ Farimanba a ye Kati lasɔrɔ déjà, a bɛ na a tɛ na siga t'o la tuguni, a bɛ Kati yan nɔ déjà. Hali sisan an bɛ nin babu in hukumu kɔnɔna la, fɛn min ye caravane belebele o labɛnnen don concert labɛnbagaw fɛ minnu kan ka Kati yaala ka se ka mɔgɔw kunnafoni k'a fɔ ko Samɛfɛ Farimanba ko a ye Kati lasɔrɔ, wa su in na concert a bɛ kɛ bi Sinema Lafiya la, fɛn min ye nɛgɛ kanɲɛ 20 ye, surafana to mana dun waati min na ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Sinema Lafiya la. Samɛfɛ Farimanba a ka Palais la Culture tɛmɛnen kɔfɛ Kati de filɛ ka da o kan, an b'a ye k'a fɔ ko o ye bonya belebeleba ye min taara an ka nin artiste belebeleba in fɛ ka ɲɛsin Kati duguladenw ma, ka se ka na u la ɲɛnajɛ, ka se ka u la kulɔn, donc wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma, n'a y'aw bolo bɔ surafana la tɛgɛji san'a ka ja yɛrɛ, bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Sinema Lafiya la, an ka se ka taa nin ɲɛnajɛ, an ka se ka taa a ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ cogo min na.